An balima ni ɲanguma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni Mali kunnafonidilaw bɛɛ kɔni ni tɔɔrɔlen don ka d'a kan wale minnu kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin u ma. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 27 ayiwa min yɛrɛ ye an tɔɲɔgɔn dɔ ye ni ale ye ayiwa kunnafonidi sɛbɛn le soft o ɲɛmaaba ye ni a tɔgɔ ye Isiyaka Tamburai ayiwa min yɛrɛ ye marifatigi dɔw ye olu kɔni ye ale minɛ k'a sɔrɔ ale bɛ ka bɔ Boni ka na ayiwa Bamako yan nɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni walejugu yɛrɛ kɛra Boni ni Nɔkara de ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ ayiwa Mopti mara la. Ayiwa sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Isiyaka Tamburai ye ale ka mobili ni a tun taar'o de la ayiwa nin yɔrɔ kɔfɔlen in na o kɔni yera ayiwa Nɔkara kulu dɔ kɔni duguma nka min yɛrɛ ye an ka kunnafonidila in kɔni ye ale kɔni a ma ye fɔlɔ nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko marifatigi dɔw de kɔni taara n'a ye olu kɔni ma dɔn maa kelen minnu kɔni don fɔlɔ. O hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Mali kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn dalajɛ sibiri tɛmɛnen k'u ka nisɔngoya kɔni yira nin walejugu in kɔni na. U y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka ko bɛ kɛ cogo min na Isiyaka Tamburai a bɛ se ka sɔrɔ ayiwa ka bɔ maajugu ninnu kɔni bolo k'a sɔrɔ foyi ma a yɛrɛ ni kɔni sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o don kelen na ni o ye décembre kalo tile 27 ye ayiwa kunnafonidila wɛrɛ ni ale ye Bubakari Yaku ye ni ale yɛrɛ ye ayiwa kunnafonidi sɛbɛn le pays ɲɛmaaba ye ayiwa commune 5 tribunal ni o ye commune 5 ayiwa kiiribulon ye a ye ale kɔni ɲangi k'a fɔ kɔni ko a bɛna kalo 6 kaso kɛ ko kalo 6 in yɛrɛ la ko kalo 2 kɔni o bɛ d'a ma k'a b'o kɛ kɛnɛmana na. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin kiiri in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ayiwa min yɛrɛ ye cour constitutionnelle ni o ye an ka jamana sariya sunba bulonba yɛrɛ ye ale ɲɛmaaw de kɔni ye ayiwa nin kunnafonidila in wele bɔgɔ jɛninen kan ko k'a d'a kan k'a delila ka sɛbɛnni dɔ kɔni kɛ olu kan min kɔni olu ka jate la k'o ye nkalon ye. Ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa kunnafonidila in ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko kiiri jaabi min kɔni dira ko o kɔni tɛ ale fɛlata ye a dɛmɛbagaw ni olu y'a ka avocat ye o y'a yira k'a fɔ kɔni ko u bɛna sɛbɛn don cogo min na segin bɛ kɛ nin kiiri in kan ni a bɛ f'o ma ko appel. Ayiwa o kɔni hukumu kɔnɔna na min yɛrɛ ye an ka jamana kunnafonidilaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u b'u tɔɲɔgɔn kɔ ko k'a d'a kan kɔni ko a ye maa min don maa ladiri don. Ayiwa diɲɛ yɛrɛ ayiwa jɛkuluba min bɛ yen ni ale bɛ ayiwa ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka hakɛw kɔni kofɔ ni o ye RSF ye ale ye kuma dɔ kɛ ni o ye communiqué k'a yira k'a fɔ kɔni ko ayiwa min ɲangini min kɔni taara ka ɲɛsin ayiwa nin kunnafonidila in ma ko a kɔni man kan ko k'a d'a kan ko kunnafonidila foyi kɔni man ka taa ayiwa kaso la k'a d'a kan ko a ye sɛbɛnni kɔni kɛ maa kan. Ayiwa an balimaw nin kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi a' ni cɛ ka kulomajɔ la.